galon di se ga tieme tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tieme tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tieme tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la na mara shikolo mawe tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la sara ga jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عباد الله الصالحين أم بديت بشر في الله جباو أم أوفو كولي مندو أكن يمدلا كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنا أنك كشنا كبركة على كوجيدي كوشياننا وكلنا بلا جلنكا وجلو كنا كان مغا أم أولا دنيا كفو بي أم بمكو جلا كروجي جميع أنصار دين توندي منومبي جلا كروجي سو سكشونا سام بافلا نتان konontola olu ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ section de Bamako ka classement cogoya la ni ani nafolo dili la Allah subhanahu wa ta'ala ma ka se ka diinɛ in dɛmɛ o jɔyɔrɔ gale min ni u ye o sɔrɔ walasa ka Allah subhanahu wa ta'ala barikada k'a fo k'u ka nisɔndiya yira u ye nin wajulu kɛnɛ belebele in sigi jalakɔrɔji siba saba kɔrɔ ni ka bɛn février kalo tile 23 ma san 2019 min kɛnɛ kɔnɔ u ye wele bila jalakɔrɔji maaba caman ma jalakɔrɔji maire jalakɔrɔji dugutigi a alimaminakaw jalakɔrɔji alisilamɛ cɛman ana musoma u ye wele bila u bɛɛ lajɛlen ma u kɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka ni ala barikada kɛnɛ in sigi o kɛnɛ in kɔnɔ wajulukɛla ani bilasiralikɛla o tun ye an karamɔgɔ ye Mualim Yusuf Tarawele ale ye laseliw kɛ ka bilasiraliw kɛ yani shirifiw doni cɛ kɛnɛ kɔnɔ fɛn minnu bɔra ye an ka jɛ k'o seereya ayiwa alisilamɛw an tilela hɛrɛ la su hɛrɛ ala k'a d'an ma amin limaniyaw ala k'u jidi amin garizigɛ ɲuman bi ala bolo ala ka kalifa an ma amin an jɔrɔ ko n'an siran ko ala k'an kisi a ma silamɛya ala k'a dɛmɛ ala k'a dɛmɛ n'anw ye an karamɔgɔ ala k'a mɛn ye sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman o bi ala bolo ala ko kalifa an n'a ma ala ko k'a ka alaya bonya kama kirana so kama bisula hɔrɔma kama an karamɔgɔ bonya kama salli ala rasul o la n'a jala ala ye an bɛ jalakɔrɔji bonyamasegi ani waleɲuman dɔn ka ɲɛsin jalakɔrɔji komite kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya sigi kɔnɔ bi su in na k'a fɔ Bamakɔ a n'a nɔ ka dugu a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 2018 2019 ala ye o junjun ani o kɔrɔta ani o wasa ko ala ye o darapo di jalakɔrɔji komite maaw ma u ka ɲɛmaw y'a kanu ka bisu in kɛrɛnkɛrɛn ka sugandi k'a kɛ bonyamasegin ye ani waleɲuman dɔn ani duwawu dɔn ka ɲɛsin jalakɔrɔji komite kelen-kelen bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna cɛ minnu ala sɔnna ma ni olu kɛla jalakɔrɔji tutigɛbaw ye ka daminɛ a président d'honneur la fɔ kana se minnu yɛrɛ jɔla jalakɔrɔji tɔn jigiya kɔrɔ kunungo kabiri chaise ti u bolo u bɛ taa réunion kɛ du minnu kɔnɔ ala ye cɛ minnu jɔ u jigi kɔrɔ o don fɔ kana se u ka jɔnjɔn in tali ma u y'a kanu ka bɛɛ wele nin kɛnɛ ka bi su in na k'u bɛna bonyamasegin kɛ u ye ka waleɲuman dɔn u ye sabu waleɲuman dɔn o yɛrɛ de ka di ala ye o sira kan ni an ma ɲinɛ bi ye le 23 deuxième mois 2019 an bi o de la bi su in na an bi ala fo ala min ni foli ka kan ka ala barikada ala min ni barikada ka kan an bi foli ɲɛsin jalakɔrɔji dugutigilakaw ma a n'a alimamiw a n'a mɛriw
ani dugu yɛrɛ kɔlɔsilibaw n'o ye sɔrɔsiw ni polisiw ye an b'u fo k'o barikada k'a ɲini ala fɛ kɛnɛ in sigila hɛrɛ la yarabi ala k'a kuncɛ hɛrɛ la a sigila bonyamasegi min kama yarabi ala k'a kɛ an bolo alijinɛ sara ye an siranko ni an jɔrɔ ko ala k'an yɔrɔ ma janya o ma o sira kan an karamɔgɔw bi kɔfɛ ka na jani olu seli cɛ kɛnɛ kan an bɛna lajɛ ka kɛnɛ ɲɛma fifa an bɛna lajɛ an bɛ don walada kɔnɔ waati n'a cogo kama alhamdulillahi lazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi ولو كره الكافرون القائل في كتابه الكريم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم وليأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون ثم الصلاة والسلام على البشير النذير صاحب المقام المحمود سيدنا وحبيبنا وشفيعنا صاحب اللواء الحمد أبا القاسم محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم القائل في حديثه الشريف التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر ومن لا يشكر القليل لا يشكر الكثير ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله الله أكبر والجماعة رحمة والفرقة عذاب بديون على فوليك وفيك على ولنماندون كعلى بركة أمبي على تندو على مني تندو كاكا ka ala barkada ala mini barkada kaka ala min ye kira ci n'o de ye Mustafa Aminu ye an tigɛ minɛba ka an ɲɛsin ala ma cɛ min kɛla sababu ye ni an ye silamɛya dɔn cɛ min kɛla sababu ye ni an ye silamɛya kanu ala y'o kira min ci ni kanda sira ye ni diinɛ tiɲɛ ma ye jasa a kana o bangi diinɛ tɔ bɛɛ sanfɛ hali ni o ma bɛn kafiriw ma walima a y'a gɛrɛla ko hali n'a ma bɛn filaninkafow ma an b'o ala fo n'an y'o ala fo o ala min ko a ka kuranɛba kɔnɔ a ko nafigiw y'a kanu u y'a nata wa u y'a ɲini k'o bɛ ale ala ka diinɛ nɔrɔ duga n'o daw ye ka nkalonw masiri ka janfaw tigɛ ka fɔbaliw fɔ jasa ala ka diinɛ nɔrɔ bɛ se ka duga cogo min ko nka mɛ ala y'i kali kuranɛ kɔnɔ a ko ale ala banna o ma fɔ ale ala ka diinɛ nɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ labɔ wa diinɛ nɔrɔ ye diɲɛ labɔ hala dama an filɛ nin kɛnɛ min ka bi su in na nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigili yan ka ne ɲɔgɔnna jama bɔ ala ko la diinɛ ko la waliɲuman dɔn na ala ko sira kan ni ansar tɛ i tɛ nin ɲɔgɔnna kɛnɛ ye dugukolo sanfɛ o sira kan an bi foli ni barikada ani waliɲuman dɔn an bi o ɲɛsin jalakɔrɔji komini na komite bɛɛ ma k'a ɲini ala fɛ bɛɛ ni kelenya ani sabati ani limaniya ani garizigɛ ɲuman o bi ala bolo yarabi ala k'o kalifa an n'u ma n'an bɔra yen an bi sɔli danfɛw la sɔn khayirama kan an bi sɔli abtahiyu kan an bi sɔli kureishiyu kan an bi sɔli makiyu kan
أم بصلي مدنيك أم بصلي صاحب المقام المحمودك أم بصلي صاحب اللواء الحمدك عبد الله الدين آمنة الدنجة أم بصلاك نصلى كراك وكرم يا لك لك حديث ولا akoka ala barkada naka nema uye ay minga ka jonga ka ala barkada ni uye akuyi ka don uye fembayi wallahi uye wali nyuman donye ko ngame ni mami yere muke kuyi ka dala ikela ala mafitri wali Allahu akbar o kira kele segina ka fanye tu akoma oma nati fitini barkada ko tigila masika belebele ba barkada ako dama fonate ako ma ni sega ma wali nyuman don ko barkada uka wali nyuman na ka nyeshi ima ko tigila masika ala wali nyuman don wallahi ako dama fonate jama jereli ala ko siraka dine siraka hine siraka ani makari siraka ako anga do ako ye hine baye hine mi ala bi o nyeshi aka ma sebewuma Allahu akbar faram warani ka mawbla o kelena ako nyanga tete nyanga taminga jugu ko bo Allahu akbar amo kirafu ko wali nyumando o kira mingala sababu ye nawnye dine don ka ke dine akanubaye ka siramine ka ala soro naye wa kan jigida aljina fana soro lika wallahi trore nambolay foli barkada wal nyumando ambi o nyeshi baharul ulumima القمر المنير البدر الهاشمي كتب الأقطاب دليل الإسلام والقرآن هدي الأمة المحمدية نقيب الأولياء صاحب المقام المحمود عز الإسلام حجة الله على خلقه السيد شريف عثمان مدن حيدرة أمبي فلني بركدا أنا ولي نماندون أمبي أنيشي أناك دميام كأني ألف شي كنيا سطرا غرزغا نيوما وبي على بلو يا ربي على كو كلفا انام امين بشوينا امبي على تندو كن باكا والله كسبو كموني افلا جما كلو من تشلا شمنو بيا مسومنو بيا ujer la ka faranyonga ko bi ala ka dina di deme wallahi o ala deme naw o la haranyini naw nan sigila olu nya koronga mu barkada ama fodorongo u yere ni che u yere wallahi trore ko ma bi fo yere ci ke ko nyumana sigatola Bamako ni mami ye jatimine ke akono chamuno biya musomuno biya nubi ni wulika jon ni boka beina abe balo nyini na wudi wallahi ngani olu nyeshine ya alakoma ka obolo do okuna ka jin uwa shiko ka takadu alako dafe utitando utibarkada doron kubi ka lahara nyini naye nyema munu mu nye olu yere de yakanu kani kene nsigi utola kubu ka bunya masigi ke uye nyema uyu ka barake nga komo ka don uye ngani ya minsiri kunungo okuntini nye wa ala yu ngani ya fali here de la ka nyeshi uma sabo ni ala ye nyema nyumandima obi hamina komo ka nyentaka na ka wasai dine mi fle ambulu kerengere le nyana malikono bi ani malikoka ansar din islamiya ndi tombe bolo jole do tomina ndi dine bolo fara be bolo jole do dine bolo fara mina
Mali kono Mali koka dieu territoire entier ansaru kelindu mais ɲininkali kɛ ansar ye silamɛ tɔn joli sɔrɔ Mali kɔnɔ ya mun de kama ansaru nana a bɛɛ tununa bolo jɔla ansar la sabu n'i ye baara min kɛ Ala kama o de bi to an ka hikma sɛbɛnnaw ko ten ne o ko ma kana lillahi yabqa wa ma kana li ghayrillah yadmahil fɛn min mana kɛ Ala kama o de bi to wa o de bi nɔbɔ nka min mana kɛ tɔgɔ ni bonya ni jɔyɔrɔ ni dawula ɲini kama da la o ye waati ni nako ye o ti taa ɲɛ ni tɔgɔ ma sɔrɔ bonya ma sɔrɔ nafolo ma sɔrɔ o bi tila ka yɛrɛ kɛ ansar aw de ye silamɛya nege don maaw la aw de ye diinɛ bonya jira adamadenw na hali maa min ko silamɛya ti tiɲɛ ye aw de ye silamɛya tiɲɛ sira jira u la ni mun ye jogo danbe ani kɛwale o la n'an sigila o bonyamasegi kɛnɛ kan cɛ min kɛla sababu ye k'an fara ɲɔgɔn kan cɛ min kɛla sababu ye an ka ɲɔgɔn dɔn cɛ min kɛla sababu ye k'an kɛ baden kelen ye cɛ min kɛla sababu ye n'an ye ɲɔgɔn hinɛ minɛ ka ɲɔgɔn makari minɛ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye k'a ɲini Ala fɛ sini kɛnɛya Ala k'o kalifa an n'an ma diɲɛ da ni bi cɛ bana kelen min n'o ye hadamadenya ɲuman ban ka diinɛ tiɲɛ hasidiya don n'i ye sɛgɛ maa dɔ ye nin kɛnɛ in tɛ sigi ka sabu kɛ mun ye ko ansaru ko Haidara ka tɔndenw sabu a fɔla de diinɛ kura min bɛ Mali la ansaru don nka n'a ka kuraya bɛɛ a ye sen da kɔrɔlen bɛɛ kan o la anw bɛ Ala fo anw nana maaw kɔ ka tila ka bila u ɲɛ fɛn min y'o kɛ an ŋaniya don a n'an ka baara kɛcogo o sira kan an bɛna lajɛ walada min bɛ an bolo an bɛ don a kɔnɔ jani waati kan t'an tigɛ ma baara bolodacogo kama an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ka tɛmɛ ni walada ye waati kana an da naam a'udhu billahi min sharri shaytanir la'inir rajim a ko an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana danganden tɔɔrɔ ma ale min kɛla gɛnfɛn ye ka bɔ setigi Ala ka nɛɛma kɔnɔ a ka yɛrɛ bonya kama ani kafa ani yaada Ala kan'an kafa Ala kan'an yaada naam Bismillahirrahmanirrahim n'an bɔla ye an b'an sindi ni faamaw ka faama tɔgɔ ye Ala min y'a daminɛ n'o Ala b'a laban bonya bɛɛ ye Ala min ta ye kɔrɔta bɛɛ ye Ala min ta ye kow bi segi Ala min ma Ala min ɲɛ b'a bɛɛ la wa a tulo b'a bɛɛ la an b'an sindi n'o Ala tɔgɔ ye Ala min y'an dan n'a b'an fa naam wassalatu wassalamu ala rasulillah n'an bɔla ye an bɛ sɔli danfɛw la sɔn khayirama kan an bɛ sɔli sɔhibil wasila kan ka sɔli sɔhibil fadila kan an bɛ sɔli sɔhibil makamil mahamudu kan an bɛ sɔli khatibil umami kan kira min ka sɔli a bɛ jurumu yafa ka kamanagan wuli yarabi Ala k'an jurumu yafa naam قال الله تعالى في محكم تنزيله walada min bi an bolo bi su in na kitabutigi sɛbɛnni nɔ tɛ diinɛtigi n'o ye Ala ye Ala min ye kira ci Ala min y'an dan ka an bila yan o Ala ye mankutu minnu fɔ muminiw na an bɛna don o de kɔnɔ bi su in na sabu n'a fɔla mumin
anw fɛ farafina ya Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnlen na Bamakɔ taabolo min bi yan bi ni k'i b'i bolo kura la i bi si k'a jate Allahu akbar ni min ko ale ye sufi ye o ko ale ta ye tiɲɛ ye min ko ale ye tijaniya ye o ko a ta ye tiɲɛ ye min ko ale ye shiya ye o ko ale ta ye tiɲɛ ye min ko ale ye kadiriya ye o ko a ta ye tiɲɛ ye min yɛrɛ ko ale ye sabaiya ye o ko ale ta ye tiɲɛ ye min ko ale ye ismailiya ye walima fatimiya walima zaidiya walima jafariya nin bɛɛ ko a ta ye tiɲɛ ye ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko kullu hizbin bima ladayhim farihun wa jamakulu bɛɛ nisɔnjalen don n'i ka taabolo ye wa bɛɛ ko kira n'a ka sahabaw sala k'u to min kan ko olu bi o de kan mais kira ɲininkalen silamɛya la ko a ka diinɛ ɲɛfɔ kiraw tɛmɛna nabi ɲumanw tɛmɛna u bɛɛ nakun dɔnna wa u ye min fɔ o faamuna u cila ni min ye fana o dɔnna ko Muhamadu e cila ni mun ye kira ye o jaabi dakuruɲa kelen a ko ale Muhamadu cila ni min ye o de ye ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq a ko ale Muhamadu cila de jasa jogoba min bɛ diinɛ kɔnɔ hadamadenya kɔnɔ ko ale nana de kana o jogo ninnu dafa o e ni ne an kan k'a dɔn ni taabolo bɛ yen n'o sigi mi o jogo kan ni taabolo bɛ yen n'o sigi mi ka danbe kɔlɔsi ka yɛrɛdɔn kɔlɔsi ka hɔrɔnya segin a minɛ kɔnɔ e ni ne bi o de kan ni baya layidu wɔɔrɔ ye o min fɔli gɛlɛyalen don o min fɔli man di ni si ni karamɔgɔw bɛ wajuli kɛ ni ye telew ni arajow lamɛn e yɛrɛ kamana bɛ gan min ko ale bɔla Caire walima a bɔla Misra walima a bɔla Egypte walima ale n'a ka diplôme bɔla Saudiya la a bɛɛ nalen u nana diinɛ sɔrɔ cogo min na u nana sɔrɔ an b'a kɛ cogo min na bɛɛ bɛ k'i ta kɛ ten seli farida 5 min n'an b'o kɛ u nana u ma fɛn fara o kan u ma fɛn bɔ a la misiriw bi ka jɔ ka murabuw jɔ cogo min na u mana k'an ka murabuw kɛ cogo yɛlɛ ala kelen kira kelen an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen n'o ye alikaaba ye n'an bɛ taa hiji nka n'i y'o diinɛ kuma cayalen kabiri ye i kan k'a dɔn jɔyɔrɔ ɲini ni tɔgɔ ani bonya ɲini o de bɛ silamɛw fara wa kira ko alayhi salatu wassalam a ko iza wukila al-amru ila ghayri ahlihi fantaziru qiyama sa a ko nin diinɛ n'a kalifala yɔrɔ la yɔrɔ min t'a kalifa yɔrɔ ye ko an k'an sigi ni diɲɛ wuli makɔrɔni ye ko a tiɲɛ ti dɔn jani Sherif Usman Madan Haidara Kana ka kɔrɔnɛ dayɛlɛ anw ye ka baya layidu wɔɔrɔ yira konfɛnw na ka karamɔgɔw dade fɛn min kun bɛ yan e ni ne e b'o dɔn seli i ka suyɛni kɛ ko n'i ko asafurulayi ko ala b'i yafa seli i ka bingani kɛ n'i ko asafurulayi ko ala b'a yafa seli i ka mɔgɔ tɔɲɔ ka mɔgɔ janfa ka mɔgɔ dabali n'i ko asafurulayi ko ala b'a yafa mais kana ye ja ala yɛrɛ m'a fɔ an ka seli koyi kuranɛ mun bɛ bɛɛ o aya ma sɔrɔ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ Muhamadu ma ko akimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko Muhammad a fɔ n ka jɔnw ye u ka seli jɔ seli jɔ ani seli kuma kelen tɛ ni maa min ko i b'i so jɔ baara kun fɔlɔ ye min ye i bɛna supasemaw de sigi ka potew sigi ka sɔrɔ ka so jɔli daminɛ n'i ma supasema ɲuman sigi so la ka poto k'a la n'i y'a jɔ a na wuro nkɔni o tuma la seli supasema a n'a poto o sigi bɛ fɛn min kan o de ye jogo ye o tuma la ala de ko o la ko an ka seli jɔ seli bɛ jɔ ni fɛn min ye o de ye jogo jɔli ye da de la o de kan a fɔlen seli tɛ silamɛya ye
je fa be kala mangaye nga klego ina je munu yo galon digiya o klela ka a ciyen segi Sherif Osman Madan Haidara wallahi hala mata yoroja mali korobi kerengele na Bamako ya mimbiya adugulendi machine mali ye beba kalama mimbiya bi foni mamin ti yere kalama no te kanga do mimbiya bi ala kote kira kote joro nyini to nyini bunya nyini me ga nyini ngali ke ban an fe Bamako ya mbi histoire mi masebe jiebe hali kafiri jamana wula histoire mi masebe hali chrétien una a masebe hali mogo munun ti diine na olu ka siraka ore histoire bi kasebe mali togola bi يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم ala qodi qur'ane kono suratul hadid ayata anifla bada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم akele ko fe ka tangani ala fe ka bo shaytana dangane toroma ala ko qur'ane kono akulla haradu akibina mu'mini wi ubina joseti ala nyako siratu tiga yorol ibina mu'mini ujole noro de bi chari unyefi Allahu akbar o noro mi mi chari ubitama o noro indela ubina siratu tiga Allahu akbar yas'a nuruhu o noro yele mimina fo ani mimina ke iklo majo ikollame akulla harado ibina mu'minu yas'a nuruhu noro ibina chari unyefu baina aidihim unyengun klena naam وبأيمانهم sir بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ako doina melekaw debu kanto umumiri masnauma ako aw kan nyari bi akan ni soja Allahu akbar bushrakum aw kan ni soja bide sabu chaoche ni sila kan sila tu intiga ni intiga chugoyi ekadala femin la benedo kabla inye aljinedu sikatola tawre odiye beka nyini veni wallahi shufe tamay kle fe tamay boka bi abay unafe kodi bawe ay na nga qur'ane kala anga seli anga shu anga jagabo anga njogonye abe kunjale jine nyini ndi wallahi ko melaka ubu kandu mu'minu ma ko aw tari bi aya aw kan ni soja femi mi awnye ni ala kemi ko labengo bla akado oy aljinadi sikatola aljina mi imana do akono iye toro ke ikanyana me yakono bi ngina beko Allahu akbar ya rabbi ala kan go yambe amin na ذلك هو الفوز العظيم akwa kado ni sarabe ni kuna wolo be alabul wallahi akonde kuna wolo ni kuna jadai Allahu akbar ya rabbi ala kan go ya anya amin naam يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا o yoro indela mu'minu nale o jo seti ala nyako noro charle ubiga teme chola mingadi uyere o hakla tigale o nisojale ko yoro ina nafigi munun mi sellam misri kona unofe nolu mi boka bina ko nafigi do bunu kando mu'minu ma naam انظرونا نقتبس من نوركم ko aya laje aka makon Allahu akbar sabu aw bi tata chogo minna aw nyemi fedola yelen do bi aw nye aw bi katama ufe sikatola o yele inde o mimbi aw nye nabi katama o yele inofe no re bi ka aw sina telia aka do yelen ti aw mbolo ya koy
aya makono aw ngam monyon tuguni ke aw ka yele na kan norola Allahu akbar. naam ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا o yora inasa mu'mini nyumo bu kanto o nafigi masnawma نعم. aw kana monyon tuguni ke aw ngam norola هيا. mati monyon tuguni ke ma kan norola yangu أي. irji'u wara'akum ay sagi aw ko تي. faltamisu nuran نعم. ay sagi aw ko agata noro do nyini aka amunyon tugu ula ayere الله أكبر. ترى. naam فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة o yora indela تي. alabi ya maru yali ke meleke wiye نعم. nafigi nunu jani ukana mu'mini nyuma nun toroni kuma chamai تي. alabi meleke o ya maru ya kuka tara kuko gushi uni nyonche الله أكبر. sinzambi do uni mu'mini uche هيا. wa sinzambi medo uni nyonche no yetara kuko yin نعم. ala ko qur'ane kono naam وظاهره من قبله العذاب irji باب باطنه فيه الرحمة o tara ko yin kono a kono na نعم. mu'minu bi famin ve fihi rahma الله أكبر. ala ka hinena kam makari o bebi mu'minu ka potitila wa zahiruhu نعم. ko in kofela no de nafiga ka fai naam من قبله العذاب wallahi ala ka nyangata na ka toro bebi yindi الله أكبر. ترى. naam ينادونهم ألم نكن معكم o yora indela sa نعم. nafiga bu kando mu'minu ma ko done uni nyonche ubi ku kasama uma تي. alam nakun ma'akum aw bitaka aw to yela aw ni aw ndi nyonve jiye kono wa الله أكبر. ambe misri kelina نعم. alam nakun ma'akum yala ambe ma hiji sangele wa تي. alam nakun ma'akum yala aw ga sigida qurne kala wal ma sarakati boli wal ma ajama jere wal ma dine ko kuma ajumengela an wa ma je ka beke nyonve wa وكرة. alam nakun ma'akum ay jela tige sigi beke nyonve تي. ambita nyonve adenguni yorowla ambita nyonve sarakati bo yorowla سيغاتولا. ala ko mana fo aw bi kene o kene ka aw nyere ko miye koy سيغاتولا. bide aw bita kando هيا. sabu yelenti aw mule ina fo yele aw bi aw bulu chogomi نعم. ala bi kansama uma أها. ala bi kansama uma chogoti تي. naam قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم o yoro ina نعم. mu'mini nyuma bu kando o nafiki grupo noma أها. chiendo koy هيا. ay jela tige sigi beke nyonve نعم. misri jowla أها. aw ka deme rek ngacha antai تي. jama jere yorowla نعم. aw rek kun yele do kateme anga سيغاتولا. korne kala yorowla نعم. aw rek mesigi si yoro mina hali aw rek nti yen zoro الله أكبر. ngache minyi أها. walakinnakum fatantum anfusakum الله أكبر. ترى. ngache minyi de نعم. aw ni de aw yere la fitne aw ni ya la fitne de هيا. wati mina wele dala نعم. ko anga limaniyata ka ala danayata أها. ka jiye giringa jotoy تي. ka namara toy ka janfa toy ka hasidiya toy ka mogotonyo toy نعم. aw ko ma se ka jena tige balu herela أها. kasoro iman nunke والله كده. ترى. fatantum anfusakum aw yere kun malasa aw yere kun la fitne الله. jien nata kama togo joyoro bonye dawla aw tola o nofe grinde la jien so nofe نعم. fo wati ye awta aw tigem سيغاتولا. ترى. fatantum anfusakum jien nata aw la fitne de ترى. shitana sila aw qor والله. watara bastum نعم. aw made aw kala ka aw munyonga aw sigi تي. chienale نعم. ala ko nyedone a fole anga janfa dabla ka klenga kella diri a fole anga shoni dabla ko mandi alai anga jeniya dabla o mandi alai anga namara dabla
o mandi ala ye ko an kana fila fara ala kan ko ye ala tana ye ko ni kira y'an bila baara ɲuman min na an k'o kɛ k'o de ye ala yɛrɛ sago ye aw ko a ye to an ka muɲu dɔɔni ko wajulikɛla caman kun tɛmɛna yan karisa ye min fɔ a n'an ye min mɛn bi o ni nin ta tɛ kelen ye o bala an ka muɲu an ka sigi dɔɔni ko ninnu ka nin jama jɛɛrɛ ye ninnu ta nin tɔgɔ ɲini don bonya ɲini don dawula ɲini don ko ni ɲɔgɔnna diinɛ bolofara caman nana yan a bɛɛ y'a tile kɛ wa a bɛɛ tile banna foyi ma bɔ a la ko an ye ni ɲɔgɔnna caman ye ko an ka muɲu an k'an sigi ka waati makɔnɔ. alhamdulillahi rabbil alamin mwalimu Yusufu ale ka nin laseliw tɛmɛnen kɔfɛ ni sherifiw donna kɛnɛ kɔnɔ jalakɔrɔjikaw u ye wali ɲuman dɔn walan dɔw labɛn n'an ko a ma ko diplôme k'o di maaw ma maa minnu ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ bonyana jalakɔrɔji sous-section ɲɛnamayali la kabiri a kunun ko fo kana se bi ma maa minnu kɛra ɲɛma galew ye u ye diplôme ta ka di olu ma ka tila k'u ɲɛmada maaw la maa minnu jamiyatu ansardin ɲɛmayaso ye danaya da maa minnu kan san o san mawuludu kɔnɔ ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kalifa u ma olu minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jalakɔrɔji kɔnɔna ma ni minɛn da ma jɛngɛ u bolo don kelen u ye waliɲuman dɔn walan ta ka di olu fɛnɛ ma o baara bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ jalakɔrɔji jamiyatu ansardin ɲɛmɔgɔw cɛlakaw ani musolakaw olu nana foli ani waliɲuman dɔn lase fɔɔ ka taa se an ka sherifiw ma abdulahi haidara sherifila du tɔgɔ la ale ye duwawu don kɛ ni ka kumakuncɛ kumaw lase fɛn minnu bɔra o la an ka jɛ k'o baaraw seereya ko yɛrɛ sababu ye n'o ye an karamɔgɔ ye a se Sherif Usman Mandela Haidara an b'a fo k'a ka denbaya fo ka o barika da jalakɔrɔji biro tɔgɔ la an bi nabaga cɛman n'a musoman an b'a bɛɛ lajɛlen bisimila nin kɛnɛ in kan ka foli kɛrɛnkɛrɛn nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn jalakɔrɔji ka bɛɛ lajɛlen an b'a daminɛ ni sigida ɲɛmɔgɔ ye n'o ye a laadala ɲɛmɔgɔ ye o kɔfɛ an b'an ka foli lase a politiki ɲɛmɔgɔw ma o kɔfɛ an b'an ka foli lase a diinɛ ɲɛmɔgɔw ma diinɛ bolofara bɛɛ minnu ye kiricɛnw ye ani silamɛw ani diinɛ tɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an b'u bɛɛ fo k'u barika da o kɔfɛ ka tila ka jalakɔrɔji cɛ ni muso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ani saro an b'u fo k'u barika da komi a ye caman faamuya segin kun na kun wɛrɛ t'a la tɔndenw ye wuli ka jɔ min kɛ tɔn ka ɲɛtaa sira kan o bonyamasegin don ka ɲɛsin tɔndenw ma jalakɔrɔji biro bɛɛ lajɛlen de labɛn an n'an ka tɔndenw ka nin su in sigi k'a kɛ duwawu don kɛnɛ ye k'a kɛ barikada kɛnɛ ye ka ɲɛsin tɔnden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma k'u fo k'u barika da anw de kɛra ɲɛmɔgɔ ye ni tɔndenw ka wuli ka jɔ ye an'u ka cɛsiri ye ka tila ka seba saba fana kɛ ɲɛmɔgɔ ye komite tɔw kan n'u ka cɛsiri ye an'u ka wuli ka jɔ ye o de kama an ye baara in gɛrɛgɛrɛ ka n'a kɛ seba saba kɔrɔ yan i n'a fɔ kumalasela bɔra k'a fɔ cogo min na o la an bɛ bɛɛ fo k'a bɛɛ barika da an ye foli daminɛ yɔrɔ min na an bɛna laban ye an ye foli daminɛ ni an karamɔgɔ n'a ka denbaya foli ye an bɛna segin ka foli laban ni ale n'a ka denbaya foli ye kabakoba ye nin ko in ye jamakulu minnu tɛ siya kelen ye bɔrɔ kelenw tɛ mɔgɔninfin kelenw tɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn na wasa sɔrɔ min y'o labɛn i b'a sɔrɔ o ye kabako ye yanni ka kaba koba o koba la fɛn min bɛ ka koba sama o de ka bon n'a ye an bɛ jalakɔrɔji tɔgɔ la an b'a fɔ karamɔgɔ ye a ka hakili sigi i n'a fɔ a hakili sigilen kɔrɔ don cogo min na kumakɛlaw ka kuma nka ansari bɛ baara kɛ an ka se k'an ka jaabi maa kɔnɔ ni min sɔrɔl'o la o b'an wasa ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma kira hɔrɔma k'a ma sɔn ala ka so. ala k'a dɛmɛ ala k'an ka dɛmɛbaga dɔ ye ala ka karamɔgɔ mɛn ye k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala kɛ kiraba in bonya kosɔn karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala rasulila alhamdulilayi an bɛ ala tanu k'a barika da ala min sɔnna k'an ye nin kɛnɛ barikama in kan an bɛ ala fo k'a barika da ka tila ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na jalakɔrɔji komite tɔgɔ la jalakɔrɔji komini tɔgɔ la o la sababu min y'an sigi kɛnɛ kan yan nɔ o dogolen t'aw si la n'o de ye jalakɔrɔji ka ɲɛtaga ye ka kɛ section kɔnɔna la ka bila tɔw ɲɛfɛ jalakɔrɔji kɔnɔna la o la an bɛ jalakɔrɔjikaw fo la kosɛbɛ u ka cɛsiri la o la halisa bɛɛ ni kelenya de ye jalakɔrɔji seniyɔrɔ in na ani cɛsiri o la halisa an b'a deli ala fɛ ala ka cɛsiri ɲɔgɔnna caman nɔgɔya ye o la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo k'an ka sirifilakaw fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan nɔ
ka deli ala fe ala ka ɲɔgɔnna caman yirana ala ka karamɔgɔ mɛn ye ka kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye si jani kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o danna karamɔgɔ ma ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a kisi ala ka n'a tanga ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ kiraba in bonya kosɔn karamɔgɔ hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul ala fo ka barikada sabu ka kɛ hadamaden ye o y'a dama nɛɛma ye ka kɛ ala kira manton ye o y'a dama nɛɛma ye ka kɛ silamɛ ye o y'a dama nɛɛma ye ka tila ka tugu ala kira bɔnnaw na o y'a dama nɛɛma ye ala ye nin bɛɛ di anw ma k'a sɔrɔ an ma foyi kɛ ala ye an bɛ ala fo k'a barikada k'a ɲini o ala kelen fɛ a ka nɛɛma ni kisi jidi a ka kira kan kira min ni a nana ala kan lase a ka mɛrinti ma a n'a sodengew a n'a ka kɔrɔw fo ka taa se silamɛya ɲɛfɛ kiraba mamadi mɔdenkɛ a sɛri sherif osman madani haidara ale min kɛra danbe ani yɛrɛdɔn o bulo cɛmancɛ jiri jɛjɛri an b'a fo k'a barikada ka dɔw k'a ye ka dɔw ɲini a fɛ a n'a ka kɔrɛw ani silamɛya dɛmɛbaa cɛ kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ a nɔfɛ a n'a musobaw an bɛ aw fo k'aw barikada an b'a fɔ ko aw ni sirifi kanu aw ni maɲuman kanu aw ni diinɛ baara aw ni danbe baara aw ni yɛrɛdɔn baara k'a ɲini o ala fɛ a ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ kɛ n bɛn diya nagaw foro kɔnɔna ye sini don na ala sɔn ala a kɛ ten o kɔfɛ an bɛ naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ a ka sow kɔnɔ ka n'aw sigi fiɲɛ in na mun kosɔn ko an bɛna ala ta kɛyɔrɔ la ala ta fɔyɔrɔ an bɛ aw fo k'a ɲini ala fɛ hami min b'aw la ani ala cɛ aw yɛrɛw de b'o dɔn ala an b'a deli fɛ i k'o hamiw dilan u ye o kɛ kira bonya kama i k'o kɛ nin kalo in bonya kama sɔli ala nabi bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin fɔlen kɔnɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔli kuma dɔ la a gasintan tɛ o kama an bɛ bɛɛ don nin kɔnɔ ka foli lase sirifila duba ma k'o fɔ olu minnu y'an ɲɛmɔgɔ ye an b'a deli ala fɛ lahara ala k'u k'an ɲɛmɔgɔ ye su in na an bɛ jalakɔrɔji folikan min b'an da section de Bamakɔ ka foli don a biro bɛɛ u ko k'an k'an gɛlɛya ka se kɛnɛ kan n'an sera yan k'u ka foli lase jalakɔrɔjikaw ma sababu mun y'an sigi yan u y'a ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka perezidan ba Abdulayi Mayiga a ko k'a fɔ jalakɔrɔjikaw ye ale ma kɛnɛ sɔrɔ nka a dusukun bɛ aw fɛ yan a ko walahi a y'a kanu a ka ye kɛnɛ in kan a ko k'o nu cogoya don a b'o yafa ɲini aw fɛ sabu ale y'aw ka baarakɛla de ye ale tɛ se ka bonya nin kɛnɛ in sigili ma a ko nka k'o nu cogoya don k'a k'a faamu o kɔfɛ a ye min dɔn an da ko an k'a fɔ jalakɔrɔjikaw ye ko a filɛ kɛnɛ min ka nin ye n'a ɲɛmɔgɔba ninnu ye o kɛnɛ in organiser aw ye ko a k'a dɔn ko ɲɛmɔgɔ ninnu kɛ a y'u ta k'u k'a ka baarakɛlaw ye k'u kɛra baarakɛlaw ye sɛbɛ yɛrɛ la a ko tiɲɛ yɛrɛ la aw dara cɛ minnu na ko cɛw don ko a ye ci o ci du da k'u y'a bɛɛ se section ma a ko nka kuma dɔ la ko hadamaden yɛrɛ de ma dafa ko a k'o faamu a k'o yafa ni min ma se ka kɛ section fɛ k'o ye hadamadenya dɛsɛyɔrɔ ye ko nka an yɛrɛw b'an seko la ni ala sɔnna laɲini minnu kɛra an b'a bɛɛ dafa ni ala sɔnna n'an dɛsɛra min na an b'a ɲini aw fɛ a k'o yafa an ye ko hadamadenya dɛsɛyɔrɔ don a ko nka a b'a dɔn a ma siga fiyewu salo min tɛmɛna a ye baara min kɛ o kɔnɔ ko walahi ko section ye min ɲini ko a y'a dafa ko mɛ ale ma siga fiyewu ko an bɛ ɲina min na ko a b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ɲinina aw fɛ ko a bɛna dafa ko a ma siga la fiyewu ko nka ko a b'a ɲini aw fɛ aw ka cɛsiri aw ka jija aw ka ɲɔgɔn minɛ aw k'a dɔn ko silamɛya tɛ se ka sabati fiyewu ko fo bɛn ni kelenya donc ni bɛn ni kelenya sabara aw ni ɲɔgɔn cɛ ko walahi ala ye min ɲini aw fɛ ko a bɛ se k'o kɛ ko a tɛ dɛsɛ a la fiyewu
donc ko ka fari fo na ko so ya ko cemu ngawnye ko wallahi ko bna sena yoro la ayro kuma sigini mi sabu karamgo ba mi mbanya ko ma fla irana e kilendro ne irana donc o ti foyi fona kera bara ko barai donc o bara kele ni ala sona aman sego kara wanta blafio fanga ni nakli laba donc jalakoro jikaw aya chesri vraiment aya chesri salo medai min dira awma aya jijare nyina fengana bora foddo de ka faraka o de yinna o fe me amba don abake wallahi abake ancle na rela la kan shiara la ne mairie secrétaire général ngameru beano mais mena kuma jalakoroji maire bato la no margendo na le masaka kenen so ay ambla ngana joro fani kenen kanana ka fulla se bela jelema ka fulla se amsar mogoma ka ninu fe ka fo kenem sigirani ajara awni agonama ama nyine ofe aka do ke kumini ka do ke jamanai ka do ke frafina bela jele ka do ke je bela jele ala ka baski do nga jamana ko nana ala to ban ga sallallahu alaihi wasallam. Ansardine national du Mali, monsieur le président de la section Ansardine de Bamako, monsieur le maire de la commune de Dialakoroji, monsieur le chef de brigade de la commune de Dialakoroji, monsieur le président du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, monsieur le président local de la Ligue malienne des imams érudites du Mali d'Imama, monsieur le représentant de la communauté chrétienne catholique du Mali, monsieur le représentant de la communauté chrétienne protestante du Mali, mesdames et messieurs, distingués invités. Au nom de la sous-section Ansardine de Dialakoroji, je suis particulièrement heureux de vous accueillir en cette grande occasion de reconnaissance. Nous assistons ce soir à un événement grandiose dans la vie de l'association Ansardine. Permettez-moi de saisir cette opportunité pour réitérer toute la reconnaissance de la sous-section de Dialakoroji au guide spirituel des Ansar, Seyd Chérif Ousmane Madan Haïdra, pour son sacrifice et ses enseignements pour le développement de l'islam basé sur la division de l'islam, religion de paix et de tolérance, la saine compréhension de l'islam par la formation et l'information, l'amélioration du comportement moral, civique et spirituel du fidèle musulman, la réalisation d'infrastructures sanitaires, éducatives, religieuses, sociales et culturelles, l'assistance aux démunis, nécessités et victimes de catastrophes, l'établissement et le renforcement des mécanismes de solidarité entre les hommes en général et des membres de l'association en particulier, qu'Allah lui accorde santé, longévité. La motivation de la tenue de cette nuit de prêche à laquelle nous assistons est double. Premièrement, elle vise à matérialiser la reconnaissance de la sous-section de Dialakoroji au comité Ansardine de Dialakoroji pour leur implication dans les paiements des cotisations au compte de l'exercice 2018. Paiement ayant fait valoir à la commune la première place de classement de la section de Bamako. Deuxièmement, elle se veut un espace de sollicitation de la bénédiction de Chérifla pour le développement de l'association Ansardine dans la commune de Dialakoroji, au Mali et dans le reste du monde d'une part, et la réussite de nos entreprises d'autre part. Qu'il me soit permis, ici, de remercier l'ensemble des militants et militantes de la sous-section pour la mobilisation des ressources financières dont ils ont fait montre pour cette distinction honorifique de la commune. Je ne saurais terminer cette allocution sans exprimer toute la gratitude de la sous-section à la commission d'organisation qui n'a ménagé aucun effort pour la réussite de l'événement. Je souhaite à toutes et à tous
une excellente nuit de prêche. Vivement la prochaine édition. Je vous remercie de votre aimable attention. Ni folie ka ɲɛsin ansardini ɲɛmɔgɔba ma n'o ye mali tɔgɔla ansardini bamako a y'o ɲɛmɔgɔ fo ansardine n'o ye sous-section kɔnɔna ye a ye o foli kɛ an ka mɛrilakaw a y'olu fo an ka lakana bɛ mɔgɔ minnu bolo n'o ye komandanakaw ye gendarmerie n'o ye CB a y'o ka foli kɛ o kɔfɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw limama a ye olu ka foli kɛ ani leader n'o ye leader des groupements spirituels du Mali a y'olu fana ka foli kɛ ayiwa an balima chrétiens a ye foli lase u ma catholiques ani protestants kɔfɛ a ye naba bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la a ko nin ye kɛnɛ belebeleba ye n'o ye an ka président ye ko a nisɔn ka di ka jama kunbɛn nin kɛnɛba in na kɛnɛ min ye waleɲumandɔn kɛnɛ ye a ko sani kuma ka taa ɲɛfɛ a bɛ foli daminɛ an karamɔgɔ la n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye ale min kɛra sababu ye k'an bila nin baara in na ale min ye silamɛya a yɛrɛ k'an bila o sira kan silamɛya min sinsinnen bɛ bɛn ani kelenya o diinɛ ma silamɛya min sinsinnen bɛ ka se ka mɔgɔw lafaamu diinɛ la a tiɲɛ kan silamɛya min sinsinnen bɛ ka silamɛ jogo k'a kɛ ala mɔgɔw bɛ min na n'o ye ka jogo saniya silamɛya min sinsinnen bɛ baara kan baara ye jumɛn ye dɔgɔtɔrɔso jɔli b'o la adamadenya bɛ se ka sabati cogoya min na o sow jɔli bɛ o la kalansow jɔli bɛ o la o ye baara de ye karamɔgɔ y'an bila min na hali bi o de ye ka dɛmɛ kɛ dɛsɛbagatɔw ye ani lujura ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ko o fana ye silamɛya ye ani fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira ye ko silamɛya tɛ taa o kɔ silamɛw k'u janto ɲɔgɔn na silamɛ bɛɛ lajɛlen ani kɛrɛnkɛrɛnnenya ansaru k'u janto ɲɔgɔn na n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira ye ko ala ka sijan ni kɛnɛya di an karamɔgɔ ma Sherif Usman Madani Haidara a ko kɛnɛ in n'i y'a kun ta kun belebele fila de b'a la a fɔlɔfɔlɔ ye ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin komitew ma komite minnu ye musaka bɔ ka kɛ sababu ye ka komini kɛ Bamakɔ bɛɛ ɲɛmaa ye a ko kun in belebeleba filanan o de ye sherifuw ka n'u sen jɔ kɛnɛ in kɔnɔ komi u ye kɛnɛ sɔrɔ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ye ale bi ansardini ala bɛ se ka barika don a la jalakɔrɔji kɔnɔna la cogoya min na ansardini bɛ se ka Mali bɛɛ minɛ cogoya min na ansardini bɛ se ka diɲɛ bɛɛ minɛ cogoya min na ani an bɛ baara o baara la n'o ye an ka nafasɔrɔ siraw ye ala bɛ se ka an garisigɛw yiriwa cogoya min na sherifuw ko dugawu kan ye a ko ale bi kuma in kɔnɔna la a bɛ foli di komini a tɔnden cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen ma olu minnu ye u bolo d'u kun ka musaka ninnu bɔ k'a di walasa jalakɔrɔji ka se ka Bamakɔ bɛɛ da a ko a tɛ se ka bɔ kuma la abada fo k'a foli kɛrɛnkɛrɛnnen di kɛnɛ in labɛnbagaw ma mɔgɔ minnu ye kɛnɛ in sigi n'o ye commission d'organisation mɔgɔw ye a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na k'ala ka wajulu ala ka a lamɛnni tulo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a kɛtɔ bɛ nin ka sɔli ala rasul alisilamaw an bɛ ala fo k'a tanu k'a barikada bi su in na jalakɔrɔji komite kɔnɔna na yan yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko siba saba kɔrɔla ne ma fili dɛ o kɔfɛ an ka foli bɛ naba cɛman bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen la an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan n'olu ye wajulu kɛ ka kɔn ye n'o ye Mɔlimu Yusu ye an ka foli bɛ a ye ani karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ ansaru cɛba minnu bɛ yan gɛtɔrɔ minnu bɛ yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce ko mɔgɔw fo yɛrɛ ci la o kɔfɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yan i n'a fɔ ka taa se kɛrɛcɛnw ma ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ko u ni ce dan tɛ foli min na k'u nana ka na an ka kulo bonya an bolo ni k'a ja ko adamadenya yɛrɛ fɔra nin de kama a y'a bolo di ɲɔgɔn ma a ka bɛn hali n'a sɔrɔ aw tɛ taa sira kelen o k'o diyara an ye kosɛbɛ ni an bɔra yen an bɛ musolakaw fo k'u bɛrɛ bɛrɛ k'u ye nin kɛ a ma bala an na fiyewu ko an b'u fo ka d'a kan Sayyidatul Kadija Kubra
ale kɛra ni misaliya dɔ ye ka yira anw na kosɛbɛ parce que ale de sɔnna ka ni a n'a ka nafolo k'a ta ka di kira ma nin diinɛ in dɛmɛni sira kan o tumana muso an hakili b'aw la k'aw ka dɔ fara cɛsiri kan ni an bɔra ye kameramani minnu bi yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mukutari Bagayogo a n'a ka fan club an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ko bisimila kɛnɛ in kan u ka baara kɛcogo ɲuman na filmeni ni enregistrement kɛcogo ɲuman na an ka foli b'u ye ni o bɔra ye an ka foli bɛ na b'a bɛɛ lajɛlen ye an da sira min tɔgɔ ma an'an da ma se min tɔgɔ ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimami minnu bi yan an ka foli b'u ye ani dugutigi minnu bi yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ko u ni ce ko parce que mɔgɔ filɛ nin ye i tɛna sigida la fo a ka sɔrɔ tigi dɔ bɛ sigida la o tuma na an ka foli bɛ sigidala mɔgɔw ye ko u ni ce olu minnu sɔnna u ni ansaruw ka ku ka sigi yan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni wɔ ye an ka foli b'u fana ye ko u ni ce o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔba Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ale min y'an ka sababu ɲuman ye an filɛ nin kɛnɛ yɛrɛ min kan a sababu bɔra ale de la ale de sɔnna k'a ka duloki bɔ k'a da Alahu subahanahu wa taala tɔgɔ la ko munna ko ala ka diinɛ in tiɲɛ ko f'a k'a sama k'a da de ale mɔkɛ kira t'ale kɔfɛ o tuma na an b'a fo ko a ni ce ko a Haidara kunu a Haidara bi a Haidara sini o sinikɛnɛ a Haidara o kɔfɛ ni an bɔra ye famisira bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an kɔrɔw ka fara an dɔgɔw kan ka daminɛ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara la ka na se Badara Ali Usman Madani Haidara ma fo ka taa bila dugu ma bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka ne bila ka na nin kɛnɛ in na ko dɔrɔlaw kama u ma se ka yan sɔrɔ sɔnna olu de nin ka kan ka tɛmɛ ne kan o kumana olu bɛɛ lajɛlen jɛra n'u k'u ka folikan don ne da ko ne sera nin kɛnɛ in na yan ko n k'a yɛrɛ u ka dɔrɔlaw yira n'a sɔrɔ ko ko n'a cogo tɛ u kun kan ka ye yan i b'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min Sherifu a bɛ taama na nin waati in na Kodiwarikaw fɛ yen a bɛ ka taa ala ka diinɛ sankɔrɔta ye o kɔfɛ Badara Saja ale fana ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ bi ka taa Marakalakaw fɛ yen k'a bɛ t'u ɲɛnajɛ ala ka diinɛ tɔgɔ la a b'a kalama k'a fɔ Ibrahim n'o ye Iba ani Harun olu fana ci yan bi olu fana bɔlen don ala subahana wa taala ka diinɛ sira kan n'o ye dɔnni ɲinini ye parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ i bɛ diinɛ ko fɔ fo k'a sɔrɔ i kalannen don ansaru olu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka aw barika da ka aw bɛrɛ bɛrɛ ka aw tɛrɛ ko aw ni nin ka kan ko ni aw ye nin kɛ k'a k'a dɔn ko hali bi aw tɔ bɛ Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shirfila la jabaw foli ani waliman dɔn an bɛ segin ka o di aw ma kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye Bamakɔ Jalakɔrɔji Jamiyatu Ansardin tɔnden minnu bɛ yen u ye nin kɛnɛ belebele in sigi ka da kan section de Bamakɔ kɔnɔna na san 2019 in na olu de kɛra numéro fɔlɔ ye min sera ka sous-section kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dan ni ani nafolo dili la Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ sira fɛ u ye nin kɛnɛ in sigi ka ala barika da k'u ka nisɔndiya ani u ka farifoni yira ni ka segin k'u ka layidu kurakuraya k'a fɔ nataw la u bɛna dɔ de fara cɛsiri ani wulikajɔ kan fɛn tɛna a jɛn ni Allah ta'ala ka dɛmɛ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadalu la aw minnu tun sɔgɔlen don an na foli la kumaba o ye Jalakɔrɔji Jamiyatu Ansardin tɔndenw ta ye ka daminɛ Siba Saba Koɲuman 1 Koɲuman 2 Koɲuman Plateau fo ka taa se Jalakɔrɔji ville ma kɛnɛyaji communauté an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe